Mbalimao Anyokma, très urgent et très sérieux. Billet samedi 6 août 2022. Président Asimeni Sigileno Wulikijo. Mali Jose Sababe, Nima Falen Doa Konana. Sabotage Sougube de Bekake. Abenake Sababuya, Ibe Gouya Malioni. Au Folo Oyeka SE, Sécurité d'État. Flana Oye CNT, Sabana Oye Mali gouvernement. Ambe fait Fanganya. Mais n'a pas fait de la nama gringa for à la rebédigana. Mali virement n'obéka n'adjede. Au moment où moi je vous parle, environnement nyondo, mou transition défend bec et âme. Ou flèque à ta humilié tribunal d'ala. Car sur d'obéka voko l'armée ne monte pas en puissance. Faut y tout le soro. Malion. Transition kanoubaga do virement do. Ko parce que ko do boradron. Ko ka armée la gauchi. Kan norole me ministre là. Kan beka voyager ministre avion. Sur si moun toko follow là. Tela moko toko foke a vidéoman donen do a kera a tete me 2 jours ka maintenant enquête ka bena do moko mindo o matiki défend transition kanubagaw halu ye mu temato soro dron ka suru tiara dron beta plainte tege ibeka tatola yi tribunal kele munto kele ne be toujours au juge kele de be au procureur kele be nyumambula jugumambula ne recteur do bula wala nyumambula nte justice fera contrôle mais il y a un système de sabotage contre ceux qui supportent la transition. Sur la zone, on a ibeka kungolo doron de boy. A fin trop koro bébé. Hali misela zisi boraka kuma mufo abela jele aye. Ti sanke pression baka. Alebe boka kuma me atiseka fouike. Abe kuma doron ke na fambe kuma ke chukamna. Abe dénonciation doron ke. Me ante actier ko karsa minena na ko ndeke. Me anga na nga sujet erere la. SE ni eni asimi sigira ka kuma ou beni sur ka kuma do fo dogola. Akuma be fiti ke SE kele ne konnana. Musola kado obu kerefe. Mais exemple clé ndorondi auma. Un d'abord. Diffamation fait pepeke ka vidéo manu bla nyokona. Ne ka botolo ka vidéo de ka ngasi minga ni manya. Mogobe bo SE kele nkona ka vidéo manu wera wule ko ka vidéo ke ka ne ka vidéo contredit. Ka sorne be fa ganya de. Ils sont allergiques aux critiques. Ni surasi munu flankuna. Ni transo mogo munu flankuna o bele donde. A surasi na civili. Ils sont allergiques aux critiques. Ils sont allergiques au conseil. Parce que ne be moko conseil baka avec un mouffe, il va faire quoi de maïs. Un bébé fait gagner. Mais vidéo man a colossé. Ni essaye mogo ya oule ka vidéo man oule ka kuma fa kana dala ben galon. Galon norla ana. Galon fait norla. Ka ala foko sur les vidéo man sara. A kuma imbora SE de kono. A beni ala che ni kurane che. Kuma ka anyora don. Musola kado be SE konana. Ale de be bona fin. Ne ba be kalama. Ne be sirgi ndo. Me ne tenda do kuma rola. Wallahi asimi ni ma remembrement do SE kono. Awanya te CNT infanana. Adema mogo bi ni fanga che. Oye mogo saba drondi. CNT premier vice-président oye Adema Klandi. Ni Maliki Diaw te bi. Yara ini Maliki Diaw be to ka yala la yoro la. O ni koya flasoro. Ala ka kulu wala bata do na che. Mogo jume mena fanga la. Adema Klandi bena. Ubena ube manda dare ba Bubu Sise kan. Ube Karim Keita wole ka Bubu Sise ka fenfenbe ka be wole kana. Katla ka o mine ka takana oye CPI la. Aye avion munu fana sa ba bet teke ka be fere barma fere ma na ma ka shi bon teke kono. C'est à ni be sa fa ba kun teke mais au be ka sa coup de teke. Ces militaires pensent que ou be mundo kale ala ta don ka soro politique là ou te fouille don. Au ka ba be ka marfa munu san o te ka o sauver de peuple mu be ka jo. To ou be ka sran o lenga. France be ka o nyini sugu bela. France be ka sran malion de nya. Aka aramun te ka France la sran. Aka aramun te ka mogoshi la sran nya parce que peuple de ba o fait. Awa be ka peuple jigla te bi. Ministre do comme ministre do ba awla fana tukuni ko 300 millions radio jega fo ya fode 300 millions meta ko di godo ma mogo ka ta sa misir dawla mogo ka révolution ke aye fanga soro fla dromela ama ibaro fendo be ni asoro no la dro ita valeur do ni soro su ye coup d'état ke ou ye fanga soro mogo ma saoula mogo ma blessé oula parce que ou accompagner ali coup d'état do M5 mogo la bo en ce moment ne que M5 non M5 de clenke mo de trailer kana dolu ñoo ci ku fra ali jugu do munu me ka kuma kenema o ka complice ou be awere la le plus grand danger de cette transition o ye Mali SE ani sigri ani CNT di a beninga janante ke ani gouvernement ou saba mais femme ka jugu na be o SE di parce que en Afrique be bo CNT SE de konana amusula ka do bu krefe a kuma be ni ko do ko dra be bo abeta abanya fo mo ko yana. Au moment où je vous parle, ngo en camarade dobino, nga minena, a ben alana krache parce que a bora, a yes la sou défend, musulaka do bora, ka galon teka ka noro sur la sou la, a bora, ka ou de défend,
au défendre là au fana tara ka taga plainte tega contre là uma fanga lo de o ya toyi bon na justice toyi ay régime mun gain o justice mun bla jago ya o be nya do ka mo la parce que awu ka chef ay mun gain o lu de ni mun mo ko bla ama juge mité ama procureur mité ama directeur fen fouille mité aw nana dro ka ibeka kungulu ndro boy dro kana usiki aw ni ala cha be na masa faradika bon abe mun no fe comme mandat d'arrêt olu ka allié ou de baw krefe no ya de man clangi o te kala de o ken baw krefe ka fanga de blanchissant ina fo ya prouti atete la tukomina aw bena prouti aw fanati o bo sradika ni surasin tu kanu bagaw mu jachi ni ala aw man jugu mo ko kanu bagaw ko an camarade do ka mene ka ta tribunal la ko libu aba nte fa ka mo ko to fo kede ma be na research ka ba tiki to ko beke en mariage là mais mo do dumbe bo ka armée buruja ka Mali buruja ka gouvernement buruja ka jamana ennemi jamana be fe ka Mali déstabiliser ko défend mo yo ka mo lu menew o de ko songa ma ngo sécurité d'état inflé ay coup d'état ka ay mo do bla place là par récompense ka soro ta don qualité tout là au teru hali mo be ministériel là o lu ka go kati dira goma fon dira c'est dire que ko krikra chamankera ko malo ya ko dandi dum bo Karim Keita ñongona si de ka ibeka ka fanga bi na otora ñongon sutaro ni fona gouvernement ni awera man ñongon che parce que côté sura su kele made ali civil do bala a benala na karache bon jigila tega di bekana ima CNT tara fanga ta ka di adema mogo masisa adema clan de masisa bo awbe munun na ya ye français be ka saronya jama mun ba ko de dum Poutine ko kale be sran fen kele nya ko jama ferentandi ni peuple yo bla dongo dum nous a donc peuple ta ko où est Karafi Boy. Karafi, l'armée de Karafi était plus puissante que l'armée malienne. Yo Boy Kasaram Sen Boy. C'est-à-dire, Aoben Namasa Faradika Autadon, Billahi Talahi. Aoben Namasa Faradika Autadon. Ni Sorasin, Munu Yokuretake, Temo, Walinumandon, Awatin, tout la fana. Aobeku, de Mababekale. Galon Suguben Norlana. Destruction fait Taraka, Yesine Segutumara, Bebora, Essie de Konana. Alnetara Hotel Salamna. Oga sur Banda Obe Fangala. O ese Kelen de Beon, Kumulo Drone Falina. Sinon c'est le même clan de Ibeka Cléphobie. Awa Ibeka clan RPM ni Adema de Beka Mali dirigé bi Malion ala sago au sago. A directeur Krofa Dafu a Beba Nola. Abeka wuliko doye armée ka fenga fenga. Oluka mogo olé mogo munu nomo oluba o krefe. Mais avec ça n'était donc bon autre mogo la mefana. Na obela difana abe mogo kele. Ça c'est très grave. Wa ira ka fanga abi Malion bilay avenir tani fanga ina. Ne a été à venir fouiller l'année fangana. Ne te ka foko dajugu ko dum mais tiens la déception ka boy kelingi et puis flana ou ta do beta rom na quoi. Bo beto no be churu ou ba se ko betla ko betraka ko magayani ni pour vous dire que ni surasi n'était révolutionnaire oui. Et révolutionnaire ben adro a hésité quoi. Francis gen oui hésitation ta yano woke. Bon ministre flene tiki taka o le ko ko utaru ra churu la. Bon peuple libe ka boka ou diriger kuma ba peuple au vidéomanu nos activistes ou de ka libu aye fanga korom gain ou luka femme be ou de be ko libu en complicité avec certains d'entre vous-même nemo lo ay ko yi hali daji tout asimika pale kono mo bo essayer kono awni mo mun ka kuma mona fonyo ko doro mo do be bo essayer kono ka vidéoman do wuli do yi kale ka vidéoman do bla filiula ko ne michimine ko ne sagamine ko 200 millions ko chogolio di doma ko chogole 50 millions de ma kuma imbora essayer de kono ese munganga jamana sécurité kede barawra tula kata vidéo manu ndoro sui ka vidéo manu blabla nyokona boni jamana do ma fra nyokonka munu ba ko transition no lu be ma ke côté clina au bi se ka sauver choko jume il y a un problème de sabotage ou bien manque de volonté ou bien ta bara dondi bon nous ta don nous tora ne sera kan aka transition be bien fra fo itala bo to unya be ni bela les blancs est très il m'a frafing à côté là-bas ni frafing pouvoir sur fin be do anuna abula be mundo ala ta do an bebe sa dondo la ni fema ofra saya ba ofra ne ka karabati ne be sa do ba tigi yake asimi be boy dondo la do be na fanga ina ni fe be sécurité la bebe boy dondo la ibi miri bila ki miri shina mais farafi mona pouvoir sur ate shini anya be bili la ate kunu fana je ate kunu ja ate shina be bili makar ko tula tin tula ka fonu nu yande me bagadi anga keta non o tinte non la justice doit faire son travail alors que mokoba oula ou le tsekale enquête de moralité fo mokana aka ministre do ma foko les 300 millions de gouma gafu be ka ke fambe na ya ke saba mais aka activiste ou
sariya bɛ bolo olu kan olu bɛ humilier cɛ n tɛ pouvoir ye koyi aw aw bintɔla de filɛ koyi a ye nin vidéo in garder dɛ walahi aw bɛ bin ni sara de kan aw bɛ namasa fara de kan aw ni bin tɔ ma ja parce que vous êtes entouré par les ennemis vous êtes infiltré il y a les sabotages aw fɛn fɛn bɛ ka transition in critiquer u bɛɛ ka allié u bɛ aw kɛrɛfɛ u bɛ SE kɔnɔ u bɛ CNT kɔnɔ u bɛ fan bɛɛ hali gouvernement kɔnɔ u b'a kɔnɔ ala sago aw sago an ta ye ladilikan n'a y'a faamuya o don n'a ma faamuya fana ala ka to aw ka faamuya mais la SE est pourrie m'a fɔ n ko Modibo Konɛ dɛ mais Modibo Konɛ b'a tigiw dɔn bon n'i ye complice dɔn n'i ma réagi ça veut dire que toi-même tu es complice CNT fana bɛ ten parce que adama de ye premier vice-président ye awa n'an ma nettoyage kɛ maliyɛnw bɛ commencer ka ban u ye dɔɔni dɔɔni ni maliyɛnw banna u ye ni tubabuw y'o dɔn don o don a ka armée a ka avion fɛn fɛn bɛ yen u b'a bɛɛ détruit 30 secondes u b'a bɛɛ détruit a fɛnw b'u bolo a bɛɛ nana na kara cɛ u ma Kadafi détruit ya Kadafi pisalen tɛ n'aw ye a bɛ tulonkɛ la o a hinɛ de bɛ ne la a bɛɛ nana cɛ bon activiste dɔw b'an na u bɛ siran sɔrɔsiw ɲɛ nin kɛ sɔrɔsiw bɛ dimi cɛ an bɛ k'u dɛmɛ de an tɛ k'u détruit c'est à dire que n'i ta opportunisme fait parce que dɔw bɛ ka baara kɛ ni opportunisme de n'a fɔ ni nin fɔ est ce que o tɛna na n jɛn na n'i tor'o logique kɔnɔ na i tɛ tiɲɛ fɔ quoi adamaden ka ko bɛɛ bɛ ala de bolo a ka tugu tiɲɛ kɔ vidéomaniw n'u y'aw wele ka pousser vidéomani wɛrɛw contre la faites beaucoup attention a bɛɛ nkalon di nkalon bɛ tigɛ nin SE kɔnɔ a tɛ tigɛ hali tenten ba ma tigɛ n'i bɛ nkalon saraka bɔ taga nin SE kɔnɔ n m'a fɔ SE bɛɛ fana dɛ hɔrɔnw bɛ yen yɛrɛwolow bɛ yen mais bilaye mɔgɔlankolon dɔw bɛ SE kɔnɔ dɔw jogo tɛ se ka fɔ a bɛɛ ni ala cɛ mais Modibo Konɛ nettoyage kɛ ni tɛ se fana i ka bɔ yen mɔgɔ wɛrɛ ka na ala sago i sago